Auka bi kunnafoni bakurubaw la camancɛ la fanga min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na ministre min yɛrɛ sigin bɛ jagoko yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na ale ni julaw kɔni ɲɔgɔn ye bi sɔgɔmada in na Bamako yɛrɛ dunanjigiso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma hôtel Sheraton walasa baara ɲɔgɔnya o yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na. Ka kɛ ni lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan sigidalamaw walima kabila yɛrɛ damamaw u kɔni bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen la min bɛ ka kɛ tɔgɔfirikaw fɛ yen nɔ min b'a to farabugu yɛrɛ gɛlɛya fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Senegal jamana ka kulun dɔ kɔni bɛ yen nɔ min ni ale kɔni firila maa 200 ni a kunkanfɛ de tun bɛ a kɔnɔ minnu yɛrɛ tun kelen don k'u kunda nazara jamana yɛrɛ ka kasara kɔni fanga bonyana kosɛbɛ. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi tɛnɛndonya ye donba kalo ni dɔw k'a ma mawuludu kalo o tile 9 ye bi ye hijira ye sanba 1442 i n'a fɔ an tun ye a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na kunnafoni bakurubaw la ministre min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ jagoko yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na ka taa se cakɛ bondazo misɛnw ma kɛnyɛrɛ cakɛ bondazo misɛnw olu yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na o ministre kofɔlen bi sɔgɔmada in na ale ni julaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yɛrɛ dunanjigiso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko hôtel Sheraton min b'a to baara ɲɔgɔn yɛrɛ bɛ se ka sabati ani julaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hakilina minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ o la u y'o da ni ministre kofɔlen yɛrɛ tulo kan n'i ye nin kɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ julaw tɔgɔ la so minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ walima o tɔgɔ la jɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ o ɲɛmɔgɔw caman tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka taa se jamana yɛrɛ maaba caman ma. Aïssata Maïga ani a ka jatala Salfu Ɲare u ye min sɔrɔ hôtel Sheraton na an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Walasa ka yɛlɛma caman don kɛn yɛrɛ ye baaraw la fo ka taa se jago siraw ma an ka minisiri mun ka koɲɛw ɲɛsinen don bayɛlɛmali cakɛbon kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko baara caman bolodalen don o hukumu kɔnɔna la. C'est-à-dire kɛn yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ quoi surtout jeunes minnu fililen dɔ u t'a dɔn u ka kan ka mun kɛ bi ni an sera ka u former ka taa cogo juru la a caman bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ auto emploi ka entreprise créer u yɛrɛ ye quoi a bɛna jamana nafa a bɛna olu yɛrɛ nafa a bɛna bɛɛ nafa quoi ka sugu moderniser ka entrepôt créer pour que mɔgɔw ka se ka u ka fɛnw bila yen quoi ani a sabanan ka formation ni information pour que bɛɛ ka a dɔn quoi ani financement ko parce que caman ko financement ko b'u la bon o bɛɛ ani banques bɛ sigi ɲɔgɔn na ani fɛn o fɛn wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ sigi pour que k'a lajɛ o financement ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na quoi. An ka jamana jagokɛlaw olu ka ɲɛmaaba ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ wagati jan bɔ sisan nɔ ko gɛlɛya caman kɔni bɛ an ka jagokɛlaw kan. Bi ta tun ye secteur de commerce ani service mɔgɔ ye ka rencontre ye mɔgɔ nana échanger hamina ko minnu bɛ mɔgɔ la bɛɛ y'i a fɔ bɛɛ y'a fɔ a bɛɛ y'a problème kelen ye a bɛ a mɛnna solution ma se ka sɔrɔ a la gɛlɛya kun bɛ yen depuis 2012 parce que jamana bɛ situation dɔ kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la mais ɲinan san y'a tɔ juguya de janvier février mars covid-19 découvert kɛra yan nɔ 2020 la secteur privé mɔgɔ ma baara kɛ gɛlɛya de b'u kan fo k'a fɔ a to ten donc o gɛlɛyaw farala ɲɔgɔn kan ministre ko kɔrɔlen mun bɛ ka fara ɲinan gɛlɛya kan an ka na masala a b'a lajɛ u recenser n'a taara a b'a prioriser mun ka teli n'a bɛɛ a b'olu bila par priorité ka essayer ka k'a ka programme kɔnɔ a y'a fɔ cogoya min na kuma la a tɛ se k'a bɛɛ kɛ mais a bɛ se k'a lajɛ minnu ka kalan kosɛbɛ a b'olu prioriser pour ka solution ɲini a la. Fɛn min ye jagokɛla misɛnmaninw olu ka ɲɛmaaba min bɛ Bamako fo ka taa se Kayi ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko minisiri ka nin waleya ɲuman in kɔni bɛ a jigiya de ko fɛn min ye gɛlɛya caman ye ko bɛna bɔ Mali yɛrɛ jago kɔnɔna la. An ka hakilina ka ca kosɛbɛ mais an ka hakilina belebeleba kɛra jumɛn ye an ko bi problème ba bɛ commerçant de la covid-19 ye gɛlɛya min don ani fanga yɛlɛma ye min se an ka jagokɛla d'État ma san yɛlɛma in na caman ma wari sɔrɔ ka se k'u ka patentu ta u ka devoir ka exécuter donc ban tɛ dɛ sinon a ka di bɛɛ parce que an b'a fɔ jamana ka sariya don mais an ko u k'o lajɛ kosɛbɛ n'u se ka diɲɛ ko u ka nɔgɔya don a la donc a y'o lamɛn kosɛbɛ a y'a faamuya donc u y'a écran géant yɛrɛ yira n na Sumahila Bube tun bɛ premier ministre la tuma min na o de y'a inauguré donc an bɛ don min na komi bi san 3 kɔfɛ commerçant 300 de financera joli dir'u ma fana 1000.
miliyari 5 kɔ bon donc an bɛ don min na komi bi commerçant 300 de financera donc an ko nin ye problème ba de ye an ka commerce kɔnɔna na a k'i fanga d'an kan donc nin kuma ninnu diyara ye kosɛbɛ donc a ko ni ala sɔnna a bɛn'i fanga da an kan kosɛbɛ pour que minnu fɔra an bɛ ɲɔgɔn ye k'a la a bɛ se ka labato cogo min na. Ne ye nimisiwasa sɔrɔ ministre ka ɲɔgɔn ye la kosɛbɛ parce que vraiment ninnu ye waleya de ye ministre ka jagokɛlaw kunbɛn nin cogoya in na o ye waleya de ye mun b'a to jagokɛlaw bɛ se k'u ka haminataw ɲɛfɔ c'est à dire ministre ye n'a danna anw jagokɛla misɛnninw ma an tɛ ministre la sɔrɔ k'a fɔ ko an bɛ kuma fɛ ko k'a fɔ a ye k'a fɔ ko vraiment nin gɛlɛya de bɛ an kan bon mais ni nin atelier national ninnu sigira an bɛ wagati sɔrɔ an bɛ occasion sɔrɔ gɛlɛya mun bɛ an da la gɛlɛya mun bɛ commerce kɔnɔna la Mali yɛrɛ kɔnɔna la donc ka se ka olu ɲɛfɔ ministre ye. Ni ɲɔgɔn ye kɔfɛ an b'a jigiya k'a fɔ ko an ka minisiri mun ka koɲɛw ɲɛsinnen don bayɛlɛmalikɛlaw ka cakɛbon kan ale ni an ka jagokɛlaw ka ni ɲɔgɔn ye bɛna yɛlɛma caman don an ka jago sira yɛrɛ fɛ walasa an ka jamana ɲɛtaga yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na. Lakɔliso minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni an b'a fɔ ma ko sanfɛ kalanso o kɛn bɛ yɔrɔ ye bi min kɛn bɛ jɔrɔnafɛn bari a lakɔlidenw yɛrɛ damaw kuma bɛɛ u na kari ɲɔgɔn na maramafɛnw yɛrɛ bɛ ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ jɔgi o kama sanfɛ kalanso yɛrɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma ko recteur olu kɔni ye sigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juma tɛmɛnen ka ɲini ka fɔ lakɔlidenw ka waleyaw bɛɛ lajɛlen a ka sunsuro nin waati in kɔnɔna na min b'a to basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na wa denmisɛnw yɛrɛ bɛ se ka kalan yɛrɛ kɛ cogo min na lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko IM ka se ka o baaraw ka sunsuro nin waati laban ninnu kɔnɔna na o kɔni kɛra kunnafonidi dɔ senfɛ min kɛra juma tɛmɛnen o kama tele ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ bi ka se sanfɛ kalanso dɔ la ni a yɛrɛ bɛ fɔ o ma ko FSEC ka se ka taa lakɔli karamɔgɔw ni lakɔlidenw ka u yɛrɛ ɲininka ni kisa in kunkanko la Maimuna Kulubali a n'a ka jata la Muniri Jire u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ san damadɔ bɔ bi an ka jamana sanfɛ kalanso kɛn bɛ yɛrɛ sagokɛyɔrɔ ye ko sababuya kɛ jɔyɔrɔko dɔ ye kalandenw yɛrɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min n'o bɛ wele ko IM o jɛkulu kɔnɔna ni o ye Association des élèves et étudiants du Mali ye. I tɛ sanfɛ kalanso si ta bi ni tɛna ye k'a fɔ ko nin dantɛmɛ waleya in bɛ kɛ nin jɔyɔrɔko fɔlen nɔfɛ ka da o waleya ninnu nɔ kan sanfɛ kalanso min ni o bɛ wele ko FSEC o karamɔgɔ ɲɛmaa dɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko IM ka jɔyɔrɔ o kan ka kɛ kalandenw ka hakɛw ɲinini ye nka min ye ka don karamɔgɔ ale ni kalanyɔrɔ yɛrɛ ka baarakɛtaw la ko dan kan ka sigi o la. IM jɔyɔrɔ kun kan ka kɛ ka étudiants ka droit ka kɛlɛ k'u ka droit revendiquer n'est-ce pas o de kan ka kɛ IM fanba ni IM ka autorité bɛ ka taa fo ka se yɔrɔ dɔw la o de man ɲi par exemple ka taa fo ka don administration ka baara kɛ cogo o de man ɲi ni bureau sigi bɛna kɛ anw yɛrɛ bɛ an yɛrɛ ɲini souvent u bɛ BCW de ta marifaw bɛ taa u bɛ ɲɔgɔn jogi tuma dɔw la u bɛ ɲɔgɔn faga bon anw yɛrɛ ka faculté kɔnɔ alhamdulillah bon o kɛlɛba kɔnɔ laban kun kɛra kabini 2016 ne hakilina b'a la o waati doyen Papa Kante kɔni wulila k'i jɔ a jayɔrɔ la a kun ye IM secrétaire général yɛrɛ a y'o minɛ ko ajourner parce que olu tɛ se ka datugu mais ale kɔni y'a ka segoya de kɛ a y'u la redoubler IM bureau bɛɛ kabini n'o kɛra IM mɔgɔ ninnu kɔni bɛ bon échange kɔni kɛ anw fɛ donc an bɛ ɲɔgɔn faamuya an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ tila an bɛ se ka an sera ka ɲɔgɔn faamuya mais sinon n'o kɔni tɛ yen anw kɛrɛfɛ structure dɔ olu bɛɛ bɛ an bɛɛ bɛ université kelen na parce que UG ni FAG an bɛɛ bɛ fɛn kelen na mais olu ta kɔni tuma dɔw la n'u ka bureau sigi bɛ kɛ f'u bɛ ɲɔgɔn faga ɲɔgɔn bana ka ɲɔgɔn faga donc o kɔni kan ka ne hakilina kan ka jɔ IM u ka baarakɛ fɛnw kan ka kɛ ka kalan de kɛ mais nous comme intérêt la ko fɛn b'a jukɔrɔ o de b'a kɛ o de bɛ nin lase parce que wari ko de b'a jukɔrɔ parking wari ninnu b'a la et puis internat wari fɛn ninnu bɛɛ b'a la ani examen gestion d'examen o bɛɛ ye wari ye a bɛɛ ye miliyɔn ye o de bɛ na n'o sababu ye.
sanfɛ kalanden dɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ la ko kalanyɔrɔ ka laɲiniba ye dɔnniya yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ani i ka se ka kɛcogo ɲumanw kalan fo ka taa se kɛwale ɲumanw yɛrɛ la ale ni baaradege baara min b'a to i bɛ se ka k'i yɛrɛ ta ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la nka ko min bɛ tali kɛ dantɛmɛwalew la ko AM kɔni kan ka kɛ yaasa ka se ka kalandenw fana de ka hakɛw sabati. AM mɔgɔw normalement kan ka kɛ ekɔlidenw kama mais olu yɛrɛ dama de bɛna kɛlɛkɛlɛ la an mana kɛlɛ la ekɔli la yan n'an nana ekɔli la yan nɔ an nana kalan de la an nana dɔnniya ɲini la an mana ɲɔgɔn faga la ou bien ka ɲɔgɔn bana chaque année au moins une personne un étudiant o de bɛ sa ninnu ka kɛlɛ ni fɛn ninnu na. Moi je pense que quand même c'est une bonne idée. Hakilina min kɔni bɛ ne na o la ne bɛ nafa t'a la u bɛ ka min kɛ en fait parce que mun na u b'a kɛ mun kama wari dɔrɔn de kama don sinon kalanko kɔni tɛ sinon ni kalanko don u ye wari min yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na hali même u b'a fɔ banko ni fɛn ninnu étudiants yɛrɛ bɛɛ bɛ se k'u occuper o la ka sɔrɔ hali gouvernement da ma don a la parce que an bɛ parking sɔngɔ minnu minɛ an bɛ wari minnu minɛ feerekɛlaw la da la olu bɛɛ kan ka se ka ban ni fɛnw réparer mais au lieu de faire ça u bɛ kɛlɛ kɛ fanga nɔfɛ ka wari dun ten fu la. Minnu yɛrɛ vraiment ni ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ u tɛ baara ɲuman na an ka FC cours kɔnɔ yan parce que très souvent u bɛ na u b'an ka cours tiɲɛ an bolo vraiment o tun bɛ se ka kɛ hakilina ɲuman ye ne kɔni bolo o bureau sigi mana daminɛ joginniw bɛ kɛ bon ko caman bɛ kɛ min c'est pas bon quoi hali anw yɛrɛw ma vraiment n'o kɔni kun sera ka jɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. An ka dɔn k'a fɔ ko Mali sanfɛ kalanso recteurs olu ka laɲiniba ani u b'a fɛ baaraba minnu ka bila sen kan o de ye kalandenw ka nin jɛkulu kofɔli n'a bɛ wele ko AM olu bɛ baara o baara kɛ o ka jɔ fɔlɔ sanfɛ kalanso ale ni Mali kalanyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnniyala camancɛ fanga wagati kɔnɔna la walasa o wagati kɔnɔna la hakili jagabɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na kalandenw ka nin jɛkulu kofɔli baaraw taabolo la o ni duguma kalandenw fo ka taa se sanfɛ kalandenw ma ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnniyala nin jɛkulu kofɔlen ka taabolo kan ani danyɔrɔ jumɛnw kan ka kala ani minnu bɛ tali kɛ kalanyɔrɔw fɛnɛ olu ɲɛmɔgɔw u ka sigi ka fɔ kɛ yaasa nin n'a dantɛmɛwalew bɛ se ka dabila cogoya min na an ka sanfɛ kalansow la. Groupe des patriotes du Mali ni ye faraɲɔgɔn ka kuluba ye fasoladenw walima faso kanubaw faso kanu yɛrɛ bɛ maa minnu dusukun na olu kɛn bɛ ka jɛkulu bila sen kan jɛkulu min ni olu yɛrɛ ka miirinata walima u ka hakilinata kɔni ye min ye o de Irisi jamana olu yɛrɛ bɛ se ka na an dɛmɛ cogo min na k'an bɔ an ka gwɛlɛya kɔnɔna na gwɛlɛya min ye lakanabaliya yɛrɛ gwɛlɛya ye min b'an ka jamana ka nin waati laban ninnu na ni ye nin jɛkulu kofɔlen ta k'a lajɛ n'a bɛ fɔ a ma ko JPM u ka wulikajɔ waati tɛmɛnenw na o kɔni kɛra sababu ye maliden ma 8,8 ni a kun kan fɛ minnu ye u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnfura yɛrɛ la a bɛ fɔ min yɛrɛ ma pétition min b'a to Irisiw yɛrɛ ka jamana bɛ se ka na an ka jamana yɛrɛ dɛmɛ cogo min na lakanabaliya bonnako min ni an filɛ o kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o minɛn kɔnɔna na cogo min na JPM yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Lamine Kɔnɛ ale sɔrɔla ka dantigɛli kɛ u ka baaraw la walima u ka wulikajɔ ninnu kun na ɲininkaliw kɛra Aissata Bacili fɛ. Irisi bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye walasa an ka jamana ka se ka bɔ bolo la an m'a fɔ Irisiw kana kɛlɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ mais an ko Irisiw ka an dɛmɛ sira dɔ de kan u delila k'o sira lawaleya ka tɛmɛ Mali kile k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Moribo tile la ani Musa tile la parce que munna an y'a ye k'a fɔ Moribo tile la kɛlɛkɛminɛ fɛn fɛn tun b'an fɛ a bɛɛ tun ye Irisiw ka kɛlɛkɛminɛw ye bon an ka sɔrɔsiw fana u ye formation de fana sɔrɔ Moribo tile la Irisiw fɛ yen an ka sɔrɔsi caman de kalanna Irisiw fɛ yen bon an y'a ye o fana hukumu kɔnɔna la jamana dɔw bɛ yen an taara olu dɛmɛ k'u dɛmɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la n'o ye Algérie ye an y'o kɛ ni Irisiw ka minɛnw ye ani Irisiw ka sɔrɔsiw formelenw wa an ye wasa sɔrɔ yen an y'a ye fana jatigɛwale ko dɔw fana kɛra ka kɔrɔ n'o ye san 1963 an y'a ye mankan dɔ wulila kɔrɔn fɛ o mankan min wulila ye Mali armée sera ka jɔ n'o mankan ye k'o mankan laban kalo 3 kɔnɔ an y'o ye y'a faamu mais halisa o mankan kelen de bɛ yan o mankan kelen min ɲini kana se san 7 ma an bɛ don min na i ko bi ka sɔrɔ jamana caman de bɛ an fɛ yan farajɛ jamana na ani farafin jamana dɔw jamana min b'anw fɛ yan nin kɛlɛ in na a bɛ se jamana 50 ma nka halisa an tɛ ka wele tigɛ ko la o b'a jira k'a fɔ Irisiw olu de bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye anw ma k'anw bɔ nin gɛlɛya in na u b'an bɔ gɛlɛya in na cogo min o ye bolodonbolo hukumu de kɔnɔna la o de y'anw ka haju ye o de y'anw haminako ye maliyɛn bɛɛ ka fara anw kan an ka se k'o baara waleya walasa an ka k'an yɛrɛ ye i n'a fɔ kunun an kɛra an yɛrɛ cogo min na mɔgɔ min ye pétition signé k'a daminɛ san 2016 la fo kana se an bɛ don min na i ko bi
mais an bɛ don min na i ko bi an m'olu fara kan parce que an danna san 2017 o septembre kalo tile 28 an ye ambassadeur wele ka taa kɛnɛ kɔnɔ n'o ye risu ka ambassadeur ye ka taa an ka pétition papier d'a ma a don an ye pétition o kun y'an ka pétition papier di ko 4 ye o bɛnna maa 2 million ani maa 100,000 ani 20 ani 500 ani 20 mais an bɛ don min na i ko bi k'a daminɛ o waati la an ye min bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye maa 8,000,000 ani maa 884 ani 849 o de y'i bolonɔ bilala Mali ani Mali kɔ kan i y'a faamu mais halisa pétition mɔgɔw ka pétition bɛ ka na o maralen don an bolo yen waati natɔ la an bɛ t'olu bila nka hakilina wɛrɛw b'an ma parce que an b'a fɛ an hakilina in ka se ka walankata Mali fantan 4 bɛɛ wasa waati natɔ la an yɛrɛ sen ka se ka don ko dɔw la parce que an y'a ye k'a fɔ an ye pétition kɛ an sera Mali autorité caman ma ɲɛmɔgɔw so caman na nka an ma lamɛn parce que an bɛ min nɔfɛ u ma lamɛn donc n'i y'a ye u ma lamɛn parce que an sen de tɛ ko dɔ la n'an sen bɛ jamana fasojɔ ko la n'an sen bɛ jamana baara cogo la an fana bɛ lamɛn o kun an fana bɛna laɲini de sa an fana an sen ka don jamana baarali ko la wasa waati natɔ la ni ko min ko k'a bɛ kɛ an fana ta ka y'a la. Kalanso min bɛ an fɛ Bamako yan nɔ ni an ko a ma Institut Aisha Bamako sigida 6nan k'i min bɛ yen nɔ ni o ye senu ye kunun ko ni o bɛnna octobre kalo yɛrɛ tile 25 ma kari kalanblaw kɔni kɛra yen nɔ kalanden minnu ni u y'u ka kalanden yɛrɛ kun 4nan ye nansarakan na ni an ko ma 4e promotion lakɔliden 100 ni a kun ka fɛ olu de kɔni u ka jɔnjɔnw yɛrɛ sɔrɔ ni ni kalanbla yɛrɛ ta k'a lajɛ a bonya ani a karama o kɔni bɛɛ lajɛlen taara k'a di yatabarilakaw ka denbaya ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kulu kɔni tɔgɔ da Abdul Aziz Yatabari ala ka hinɛ ni alisimɛ furu bɛɛ lajɛlen na ni alimami lakodɔnnen tun don an ka jamana kɔnɔna na Yatabari ka denbaya ka taa se jamana yɛrɛ maaba caman ma kalandenw yɛrɛ somɔgɔw olu bɔra ka sɛbɛkɔrɔcɛya ka na ni kɛnɛ kofɔlen kan Ali Kulubali ani a ka jatala Muniri Jire u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Kuranɛ durusi yɔrɔba min jogele filɛ nin ye senu ni u b'a wele ko Seyida Aisha a jirala k'a fɔ olu ka kuranɛ durusilaw walima lakɔliden kulu 4nan olu ka bɔli o de kun bi sen kan fɛn ye kari ni u bɛnna octobre kalo tile 25 san 2020 kɔnima fɛn ye lakɔliso kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na senu kɔw fɛ yen o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ kulu 4nan maa minnu filɛ nin ye ni olu kɔni bɔtɔla kɔni don a jirala k'a fɔ olu cogoya yɛrɛ dala maa kan maa min n'o o tɔgɔ kɔni ye Imam Abdul Aziz Yatabare ni maa bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɔni ka wulikajɔ dɔ diinɛ ta nasira kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye lakɔliso in tigi yɛrɛ a ye ɲɛfɔli kɛ maaw kɔni ye lakɔliso in yɛrɛ sigila sen kan waati jumɛn na ani maa hakɛ jumɛnw bɛ yen ni olu de kun kan ka gafe ninnu sɔrɔ ka bɔ fo ka taa se kulu in tɔgɔ dala maa min kɔni na a kɛmɛ kɔrɔ jumɛnw de la. Yɔrɔ in sigira an fɛ sen kan depuis 2004 an ka papier sɔrɔ a la. Bi dufa minnu bɛna bɔ se maa 100 ni dɔɔnin ma olu bɛɛ lajɛlen de bɛna bɛ 12e na o ye baki kɛ an bɛ Alahu taala deli ala k'a ka jaabi diya u y'a kɛrɛnkɛrɛn ka dufa in tɔgɔ da an terikɛ a n'an kanu ɲɔgɔn na n'o ye Abdulaziz Yatabari ye ka da a ka jɔyɔrɔ kan diinɛ kɔnɔ a ka cɛsiri kan diinɛ madarasa ko baara la an bɛ Alahu taala deli ala ka barika don u la. Imam Yatabari maa min don ni o kɔni se don suya la ni a bɛ waati dama dama kɔni bɔ bi o de hukumu kɔnɔ maa caman bɛ wuli ka jɔ o kɔni na yaasa u na se k'u ka lakɔliso walima fɛn min ye lakɔlikulu bɔliw ka se ka olu kɔni cogoya kɔni da o la cogoya min na o de hukumu kɔnɔ senu kɔ fɛ kɔni jirala k'a fɔ Imam Yatabari ala ka hinɛ a la a soma ni o y'a balima dɔ kɔni ye o kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kɔni kan a kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu kɔrɔkɛ ko a ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ diinɛ ta nasira kɔni fɛ wa fɛn min ye u bɛ kɛnɛ min kan bi o sewale de bɛ nin kɛnɛ kan wa o nisɔndiyalen de kɔni don. Siga t'a la nin ye anw ka nisɔndiya don dɔ ye nin ye anw ka kunkɔrɔta don dɔ ye ka d'a kan madrasat ma'had Seyida Aisha u ka anw wele k'a fɔ an ye k'a fɔ u ka nin promotion in u y'a tɔgɔ da Abdulaziz la Sheikh Abdulaziz Yatabari la o ye bonya de ye o ye karama de ye o ye reconnaissance de Abdulaziz Yatabari a ye effort minnu kɛ a ye baara minnu kɛ
kalanko la Mali kɔnɔna na yan donc an kɔni an bɛ foli de lase madarasa in mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. lakɔliden minnu bɛ yen ni olu bɔlen filɛ nin ye ni kulu 4nan ye ni maa ye jateminɛ kɛ i n'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ maa dɔ de kɔni y'a fɔ u ɲɛna o ka se ka u kɔni ka nin kulu in tɔgɔ da Yatabare kɔnɔna ka fɛn min ye ni lakɔliso ye ni o ye Institut Zeida Aisha ni a tɔ dan bɛ muso min kɔnɔna o musoba in yɛrɛ ni o ye u ka malimatu dɔ kɔni ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu maa si kɔni ma denmisɛnnin ninnu ka se k'a fɔ ko u ka a cogoya kɔni da ni maaba in kɔni na ko nka o ko min kɔni kɛla ko a kɔni kɛla wasaba ye olu yɛrɛ kɔni bolo. N bɛ foli ɲɛsin denmisɛnninw fana ma n'o ye an ka dufa 4nan ye minnu y'a kanu ka u ka dufa tɔgɔ da Abdulaziz Yatabare la Ala ka hinɛ a la. Anw m'a fɔ denmisɛnninw ye dɛ a tun bɛ anw kɔnɔ nka anw m'a fɔ denmisɛnninw ye denmisɛnninw yɛrɛ de y'a bɔ u yɛrɛ la k'u ka dufa ta k'u b'a tɔgɔ da Abdulaziz Yatabare la Ala ka hinɛ a la Shahidul Fajr u y'a fɔ an ye don min a diyara an ye ka se hakɛ min ma Ala de b'a hakɛ dɔn ka d'a kan n'u tun y'a ɲininka anw tun b'a fɔ k'u k'a da Yatabare la. Kuluba min fana bɔla olu fana kɔni y'u ka duwɔduw kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ u y'u ka kulu tɔ da fɛn min ye Yatabare la a kɔni bɛnna olu yuruma wa olu kɔni bɛ o sankɔrɔ taliw kɛ o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye ka se ka Yatabare ka se ka a fana ka hakilaw a ye baara minnu kɛ kalanko la ani fɛn min ye diinɛko la ka se ka o sen da a sen nɔ la cogoya min na nka u ye duwɔdu fana kɛ ka taa fɛn min ye Yatabare kɔni yɔrɔ. An bɛ dugawu de kɛ Ala sɔnna Ala ka hinɛ Abdulaziz Yatabare la a balimakɛw ye an ka bonya ɲɛ an bolo a y'a sabati an bolo an b'a ɲini masa Rahmani fɛ san o san an kɛnɛ ka jɛ ka kalanyɔrɔ in hafila kɛ nin cogoya in na. Institut Zeida Aisha n'u ye Senuko fɛ yen kuranɛ durusi yɔrɔ diinɛ kalanyɔrɔbaw fo ka taa se nazarakanw langilɛkanw olu bɛɛ kalanyɔrɔ kɔni ma a kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ yaasa fɛn min ye diinɛ a na se ka walankata Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. kunnafoniw daminɛ la an tun ye ɲɛfɔli k'aw ye k'a fɔ farabugu ye dugu ye min bɛ ɲɔnɔ jamana yɛrɛ kan nin waati laban ninnu na gwɛlɛyaba bɛ u kan walasa basigi ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ walima kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka kɛ dɔgɔfirikaw fɛ yen nɔ an bɛ don min na ko bi sigi min ni a baaraw daminɛna bi a bɛ kuncɛ araba yɛrɛ nata ni sigi in kɔni bɛ tali kɛ min na o de ye basigi yɛrɛ bɛ se ka na kabilaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ filaw bamananw ka taa se siya wɛrɛ minnu bɛ sigila dɔgɔfirikaw fɛ yen nɔ a ka ja farabugu yɛrɛ n'a a masurunya yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka taa se hali an ka kungo yɛrɛ tilamaw ma ni o ye donso ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ni sigi kɛnɛ kan walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Aisata Bacili ale ka ɲininkali sera sigi yɛrɛ maa dɔw ma seereya min sɔrɔlu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ k'o lamɛn. Sigin ti dɔwɛrɛ kan segu ka minnu nana u nana minnu sɔrɔ yen nɔ an bɛɛ lajɛlen ka hakilila ye kelen n'o o de ye k'a fɔ ko o nakun yɛrɛ ye kɛlɛ bɛ se ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kɛlɛ ti se ka kɛ kɛlɛ ban fɔ ka bɛn sigikɛ kuma o de bɛ kɛlɛ ban donc depuis o nana o b'o kelen de la olu ye baara minnu kɛ an ka maraw la u ye baara minnu kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ fɔ ka taa se Mali kɔnɔna ma u ka baara don donc an k'a dɔn kɛlɛ tɛ kɛlɛ ban sigikɛ kuma o de bɛ kɛlɛ ban donc hali bi an ka continuer ni fɔkɔ bɛɛ ye ani ɲɔgɔn cɛ sigikɛ kuma ye ani ɲɔgɔn cɛ pour que tɔɔrɔ min bɛ a bɛ se ka ban cogo min na côté fila bɛɛ kelen-kelenna ka sigi tabila donc ka sigikɛ kuma in bɛ o de kan baara in yɛrɛ daminɛna cogo di u ye an ɲininka o la a daminɛ cogo fɔra minnu bɛ négociation na ani kungokɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ye baara in daminɛ waati minnu na ani kungokɔnɔmɔgɔw ka hakilila ye minnu ye u y'olu fɔ donc u nana contrat kɛ dugu kɔnɔna na dugukɔnɔmɔgɔw fana ka hakilila ye mun ye an nana sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka hakilila ye an filɛ don n'a fɔ bi vraiment kɛlɛ ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ parce que kɛlɛ in daminɛ ni sisan cɛ a nana ni kɔlɔlɔ caman ye donc an si tɛ détail caman nɔfɛ tuguni kɛlɛ ka ban dɔrɔn pour que bɛɛ ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ parce que a kɛra dekun ye côté fila bɛɛ lajɛlen fɛ kungokɔnɔmɔgɔw ko a kɛra dekun ye olu ma an dugukɔnɔmɔgɔw fana ko a kɛra dekun ye an ma donc mun y'o fɔra ye kɛlɛ a ka se ka ban tiɲɛni kɛra côté fila bɛɛ fɛ. Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen na ka ladɔniya k'a fɔ Laginɛ Konakiri jamana kan hali y'a sɔrɔ kalafiliw kɔni jaabi bɔra ka sɛbɛya di Alpha Condé ma fanga tako sabanan nka bɛɛ n'a ta mankanw kɔni bɛ yen nɔ nin waati laban na maa caman kɔni bɔnɛna a nin na o cogo kelen na Faransi jamana ka silamɛ jamanaw u kɔni bɛ ka funu Faransi fɛn bɛɛ lajɛlen na nin waati laban na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi bɛ fɛn minnu jago larabu jamanaw caman bɛ yen nɔ minnu bɛ ka funu la ka sababu kɛ Faransi kɔni bɛ ka waleyaw dɔ ta nin waati laban na ka ɲɛsin silamɛw ma o kɔni bɛn tɛ cogo si la farafina kibaruyaw ani diɲɛ fantɔ an ka jɛ k'o lajɛ.
Farafina kilebi jamana min be no ni a bɛ f'a ma Laginɛ Konakiri an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana tɛnku jamana do. Jamana ɲɛmɔgɔ suganti kɔni tun bɛ ni jamana kofɔlen kan min yɛrɛ kɔni nana bange gɛlɛya yɛrɛ caman na bari a jirala k'a fɔ maa 18 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a ni na kalafili yɛrɛ jaabi bɔlen kɔfɛ. N'i ye kalafili yɛrɛ ta k'a lajɛ maa min bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la ni o ye Alpha Condé a jirala k'a fɔ ale de kɔni wulila ka i jɔ ni saraba ye. O b'a to fanga tako sabanan o kɔni bɛ kalifa la. Kɛmɛ sigi la 59 murumuru 51 a y'o o de sɔrɔ kalafili yɛrɛ jaabiw kɔfɛ. Jɛkulu min sigilen don Laginɛ yɛrɛ jamana ka kalafili yɛrɛ labɛnni ko kunna ale de kɔni sɔrɔla ka ni jaabi kofɔlen bɔ ka bi. Tuma min na jaabi in kɔni nana bi sibiri tɛmɛnen a jirala k'a fɔ maa 3 olu bɔnɛna u ni na min bɛ maa yɛrɛ kɛ maa 18 bɔɲɔgɔnko ye min bɔnɛna u ni na kalafili yɛrɛ kɔfɛ. Nka fanga sinamatɔn olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa min bɔnɛna a ni na a bɛ taa se maa 30 ni a kunkanfɛn ma minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ninkɛnɛ karabara Alpha Condé ka sɔrɔsilakaw fɛ. O kama walasa basigi yɛrɛ bɛ se ka na Laginɛ jamana kan cogo min na diɲɛ seleke naani tɔnba ni a bɛ fɔ ma ko ONU ka taa se farafina kelenya tɔnba ma Union Africaine na farafina kilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni a bɛ fɔ ma ko CEDEAO olu bɛɛ lajɛlen ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni cira ka taa Laginɛ jamana yɛrɛ kan kunungo ka se ka taa kuma politimɔgɔw ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na. Fanga sinamatɔn cɛba min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Selu Dale Jalo kalafili jaabi kɔni y'a jira k'a fɔ ale de bɛna jɔyɔrɔ filanan na kɛmɛ sigi la 33 murumuru 50 ale kɔni ye o de sɔrɔ kalafili yɛrɛ tɛmɛnen na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale jɛntɛ ni jaabi in ye cogo si la wa donna natalaw la ale kɔni kan ka se u ka jamana yɛrɛ sariya yɛlɛnɛ bondaso min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma cour constitutionnelle ka se ka taa wele kan da yen nɔ min b'a to jaabi lakika min n'ale yɛrɛ y'o sɔrɔ kalafili in na ni sebaya b'ale bolo o jaabi yɛrɛ bɛ se ka d'ale ma cogo min na. Yani o cɛ mankan kɔni bɛ Laginɛ jamana kan an bɛ don min na komi bi bari a jirala k'a fɔ butigiw caman bɛ yen nɔ ka taa se sugu dɔw yɛrɛ ma olu kɔni ma dayɛlɛ Laginɛ yɛrɛ faaba la ni o ye Konakiri ye denmisɛnw kɔni bɛ pinejeni na u ka bɔlɔn caman yɛrɛ kɔnɔna na kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ Laginɛ lahalayaw la donna natalaw la an bɛna fasɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Senegal y'a jirala k'a fɔ fɛn min ye jila kulunba dɔ kɔni ko o kɔni motɛri o jɔla k'a to boli kɔnɔna o kɔni kɛla sababu ye fɛn min ye ni jila kulu in ko a kɔni firila kɔji kɔni kɔnɔna na wa ko n'i y'a jateminɛ i n'a ye k'a fɔ a bɛ n'a fɔ maa 200 bɔɲɔgɔnko ko o de tun bi ni jila kulu in kɔni kɔnɔ olu maaw tun bɛ k'u kunda yɔrɔ jumɛn de la nazara jamana kɛrɛnkɛrɛnɲɛna min ye Espagne kɔni ye ko o kɔni kɛlen fɛn min ye maa caman ko olu kɔni n'i tola fɛn min ye nin ko masina in kɔnɔna fɛn min ye Senegal yɛrɛ kunnafonidilaw olu ka ɲɛfɔ cogo la olu kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ maa 20 ani kɔjan ko olu kɔni fatula ni kɔnɔna o de hokumu kɔnɔ sufɛla fɛ sa fɛn min ye Senegal yɛrɛ masakɛ Macky Sall ale fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye funagɛnni sifinaka maa 10 ani kɔ bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni bɔnɛna ni o ni kɔnɔna o de hokumu kɔnɔ a sɔrɔla k'a ka sangafo kɔni kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye o denbaya maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma ka fɛn min ye Senegal yɛrɛ wolomasiri taba minnu fana bɛ yen ni u bɛ ji kɔni kan olu y'a jira k'a fɔ u ye maa 51 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni ɲɛnama sama ka bɔ nin ji in kɔni kɔnɔ o y'a jira fana k'a fɔ a bɛ n'a fɔ bozo dɔw fana kɔni ye maa dɔw fana kɔni ni kɔni kisi nka a jirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa kɔni tɛ se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnɲɛna k'a fɔ ni maa hakɛ ko olu kɔni de ni kɔni kisi la an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Cameroun jamana kunkanko kibariyaw la sibiri don ni o bɛ na octobre kalo tile 24 kɔni ma fɛn min ye Cameroun ni dugu worodugu yanfan ka taa fɛn min ye a tile bɛ yanfan kɔni na ni fɛn min ye l'anglais fɔ ni l'anglais ni o de kɔni bɛ fɔ o yɔrɔ kɔni na kosɛbɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye bamaji kulu dɔw kɔni tala firi fɛn min ye kalanden dɔw kɔni kan lakɔliden dɔw fɛn min ye minnu si bɛ t'u jɔ san 9 ani fo ka taa jɔ san 12 bɔɲɔgɔnko kɔni na fɛn min ye ka kisɛden ka se ka o kɔni ci ni denmisɛnnin masila ninnu kɔni na lakɔliso la lakɔliso min ni u b'a wele ko école a kunba ni a bɛ sɔrɔ fɛn min ye Kuba jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye Cameroun kɔni kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni maa masina o ka kisɛden cili kɔni fɛ ko u ye denmisɛnnin la ka maa 6 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni bɔnɛ u ni na nka maa caman ko u ye olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi kosɛbɛ wa a jirala k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni kɛla cogo min na i n'a fɔ don bɛɛ lajɛlen sibiri don Cameroun kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko kalan kɔni bi kɛ o don ninnu kɔni kɔnɔna na ko fɛn min ye nin maa masina ninnu ko o kɔni poyila ka bɔ fan dɔ kɔni fɛ maa t'u bɔ fan dɔ wa maa kɔni b'o dɔn o selen o sɔrɔla ka fɛn min ye nin dansago wale kɔni ta ka ɲɛsin nin denmisɛnnin ninnu kɔni ma ka maaw kɔni bana ani ka maaw sɛbɛkɔrɔ jogi ka dɔw fa ka sɔrɔ k'u kɔdon ka tunu i n'a fɔ u poyila ka bɔ cogoya min kɔni na ko o kɔni taatɔla kɔni ye forow kɔni to o kɔfɛ ani maa banabaatɔw maaw ɲɛjitɔw ka se ka olu kɔni to o kɔfɛ ko o kɔlen o kɔni kɛlen fɛn min ye bɔlɔlɔw kɔni fala fɛn min ye o kumakanw kɔni na o de hokumu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka dusumakasa jira ani ka jalakiba kɔni ta ka ɲɛsin fɛn min ye marabaw kɔni ma wa a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye a bɛ san 4 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ bi Cameroun
ni yɔrɔ masina in kɔnɔna langilafɔ yɔrɔ in kɔnɔna ko kɛlɛba ko a kɔni bɛ ni yɔrɔ in kɔnɔna wa fɛn ye baɲumankɛtɔnw n'u ye ONG fo ka taa se politikimɔgɔw ani fɛn ye Cameroun yɛrɛ jamanaden gansan dɔw bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲininkali kɔni kɛ maa jɔn de kɔni bi sɔn ka ni baara in kɔni kɛ yalawa ko fade wulila o la wa walima maa jɔn bɛ nin kɛ u bɛ ka kɛ mun de la ko nin ko in yɛrɛ ko a bɛna to senna fo waati jumɛn de sa a jirala k'a fɔ ko fɛn ye u bɛ ka ni ɲininkaliw de sɛmɛ u yɛrɛ la ko hali sisan maa tɛ se ka ni ɲininkali ninnu kɔni jaabi fɔlɔ. Gwɛlɛyaba bɛ Faransi jamana ani silamɛ jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ ni waati laban ninnu na ka sababu kɛ Emmanuel Macron ni ale yɛrɛ Faransi yɛrɛ masakɛ ale ye dantigɛli dɔ kɔni kɛ Samuel Paty min ni a fara Faransi yɛrɛ jamana kan ka sababu kɔni kɛ ale kɔni ye dansago wale dɔ kɛ ka ɲɛsin an kuntigi Muhamadu ma kisi ni nɛɛma ba ye ka o ja dɔw kɔni dɛsɛ a ka lakɔlidenw ye ka yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni ka hakilina tuma min na ni lakɔlimɛtiri kofɔlen kɔni ni waleya cɛjugu in kɛ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Samuel Paty a ka lakɔliden dɔ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ silamɛ o sɔrɔla ka taa ni lakɔli karamɔgɔ kofɔlen yɛrɛ da ni ka a kantigɛ tuma min na ni lakɔlimɛtiri kofɔlen yɛrɛ kɔni dara ka kantigɛ a ka janaja kɛnɛ ka eko kuma porokotolen o ma bɔ Emmanuel Macron yɛrɛ da de bari ale y'a yira k'a fɔ adamaden bɛɛ lajɛlen n'a ka hakilina don wa ale yɛrɛ ka dɛmɛ o bɛ se Samuel Paty ma tuma min na nin kuma kɔni fɔra Emmanuel Macron yɛrɛ fɛ silamɛ jamana caman kɔni bɛ diɲɛ bunakun kan minnu kɔni ye ɲangi yɛrɛ ta ka Emmanuel Macron yɛrɛ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Turki masakɛ Recep Tayyip Erdogan ale y'a yira k'a fɔ Emmanuel Macron ale kɔni dan t'a la cogo si la ni maa don maa min ni a kunkolo kɔni ka kɛnɛ bari maa min kɔni bɛ gwɛlɛya walima kumakankolon yɛrɛ ta ka silamɛw sɛgɛrɛ silamɛ minnu ni maa miliyari caman don diɲɛ yɛrɛ bunakun kan o b'a yira k'a fɔ ko Emmanuel Macron maa kɔni don min ni a kunkolo yanfan kɔni man kɛnɛ cogo si la Recep Tayyip Erdogan ka ɲɛfɔcogo la o cogo kelen na diɲɛ silamɛ jamana caman kan Qatar ka taa se Kuwait ma o ni a ɲɔgɔnnaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen fununen don Faransi yɛrɛ ka dunfɛnw na Faransi min bɛ dunfɛnw yɛrɛ caman ta ka taa ni jamana kofɔlenw yɛrɛ kan Magan jamana ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma an bɛ don min komi bi gwɛlɛyaba kɔni sigilen don Faransi yɛrɛ jamana na bari silamɛ jamana caman wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'u sen don ni gwɛlɛya in na bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don ka wele bila ka ɲɛsin silamɛ jamana tɔw yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen ka murunti walima ka funu Faransi yɛrɛ bɛ fɛn minnu dilan ni k'u jago diɲɛ yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka fɔ silamɛw kɔni ka murunti boloda ka ɲɛsin nin ma o cogo kelen na Israel yɛrɛ jamana kan hali ni y'a sɔrɔ o jamana kofɔlen kɔni a ka silamɛ kɔni man ca maa dɔw kɔni bɔra ka t'u ka dusumakasa yɛrɛ yira Faransi ka lasigidenso min bɛ nin jamana kofɔlen yɛrɛ kan ko kɔni gɛlɛya bɛ Faransi bolo an bɛ don min komi bi i n'a fɔ bamananw bɛ a fɔ cogo min na wulu kɔni tɛ a ka jelimagoya dɔ fɔ a ka selikɛnɛ kɔni cɛci Faransi ta kɛn bɛ o ye an bɛ don min komi bi kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmuka so in minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tanuni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka tunkarankew Gabon jamana ka Libreville ka taa se Port-Gentil ma malika minnu sigilen bɛ nin dugu kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ siw ma ka dugawu kɛ halisa an ka tunkarankew ye cogo kelen na ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔna na ala ka sini dukibaru kɛnɛ yira an na.